Congo RDC fitne kura donna u ka jamana kɔnɔ mɔgɔ kɛmɛ caman de y'u sigiyɔrɔ bila a sen fɛ o waati kelen y'a sɔrɔ u ka jamana finitigiw ni M23 jɛrijɛkulumaw bɛ ɲɔgɔn na Kivu kɛɲɛka fan fɛ. Ethiopie jamana ɲɛmɔgɔ dankan Abiy Ahmed ko bi tarata ko k'a bɛna wulikajɔ kuraw kɛ walasa bɛn ani siɲɔgɔnya ka sabati u ka jamana kɔnɔna la min dara kɛlɛban kan n'a bolo nɔbilala u ka jamana ɲɛmɔgɔw ani tigere jɛrijɛkulumaw ni ɲɔgɔn cɛ. Egypte nisɔgoya taamala ba caman bɔra bi tarata k'u ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ k'a ɲini nanzara jamanaw fɛ k'u ka nafolo dili dabila min bɛ ka fitinɛ kura ladon farafina gunkana jamanaw kan. Egypte jamanaden Ala Abdel El Fattah min tun minɛna nin y'a kalo 7 ye y'a ka dumunikɛbaliya gɛrɛfu lajɔ nin makofɔla in lakodɔnna u ka nisɔgoya girinkajɔ taamaw senfɛ min kɛra sababu ye k'u ka jamanatigi Hosni Mubarak ka fanga bin. Côte d'Ivoire duniya dolantan cakɛdaba FIFA ye kalanso kura dɔ kurubon kari u ka jamana kɔnɔ min bɛna denmisɛn sifinw dɛmɛ k'u kɛ dolancila wanew ye.